afama famba abejena kala ko say na do en wele ko do tabo kuma transformer ko ne ko mali fama be ko ne ko ka bejena kala ko ne ko ka bedlo mina mo maliya hasidiya lame iba hasidiya famu de kuma ya ngani ya duya lame iba ngani ya duya famu ni ne ko afamba ona be o tekele de afamba we ngalo ya benye kala mali kadri baw dugo munumbu la betu do oni eto kono fama eto la ekambula afara famba ala ko qur'ana kono qutila al-insan ma akfara بعد ما دي تكشينا ما أكفر فما يا كافريا من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسر ثم أماته فأقبر ثم إذا شاء أنشر لا إنسان بتاع لا تفسير بافا أبو فيد بافا مبوك ما كان باتقو دما نتوى وعلا نكما تمسر كو بيدي بلتقو تشينا أبو فو بس كي بيدي كدوا kasura ere mafoti ne ko de wa famba hankili be kumaina amba chama foya wa famba de yoyi afamba de yoyi ko wa famba hali assembly la ni ma député ma ke mesa bay ni troyedi ke meni bioro yu bulo korota femina ati ko famba ko majorité sonama ine ko afamba be etula nengalo lawla ya datsiga magad bloku kuma na ngo ninde ba juju ko fandanga dlo mi da roja daga jaga di nyame nga ko puruti so amade fandanga dlo mi da roja bil ningile so masoro liere o yebulu baray amuno be kaze si katla ka mo faru ka ngata mu boke mo fara nyonga kata lo so ngani ko ko kita war duma di ma tu so nimbe mo ba fe mo fara nyonga ay na ngata ala kuta ne ba ala kuta war ngani mo mi ngone tat ma ko ay ibin nam ta ala de kuta ana amu kuma ulama ngu tugo jatende o kuma anti siga o folla jugo de banga jamana atabiya de alaka boda de kan teni sa chena jete te kalula lo pasa dala re mo de fois ko lo ko mala ngolo ente ko mo ba ba amu fois ne de o fois akla bazgi man lo de ga ani te dogli la me mi fois ma jamana ko le to ba ga ay mo de jati ko ministre ba mi ko fon ba mi ay mo tata to ma ku ba mi ma ba ko mo ba ba mi ani ne o fo ayo ko no ko ka be sa va kan ni fama o kingari yona kana mi ga tani afo ku de fo yo la samaha Allah ayo alaka boda kan alaka ni shinyon doro ma fa mu ya chedu ya rabbi alaka insha lomina munu be jamana kono ala ka tubi dayro ni mi di tubi ne di danga de lobi fa lomina be fa ni gita blai so bi chude alcool be so de ba fe don bi chu oni loi fa lo mani do kaburu kono e la ran sita na kiri chu godone e ta koni faranga be ta ka mudi menu ko bayda bawa ma sha Allah mai ko sababu he mingara sababu e ere ni bo hedlo de Allahu akbar alaka boda kai opana kudo be ya dati ma ko kelella yu febbe me jabane kai insécurité re folo di bayi ni lo midela lo mina hala amso ma hakisi soro afe adeti akili sigi soro ka bo atoroma awulo fa o ta akili sigi soro ka bo atoroma jango magwaza wale
de la kana dulɔ mina dɔ kɔrɔ bɔ a woloba a ye dulɔ de min k'a fa kana a bɛ girin ka da ba kan a bɛ ba nɛni ten komi n'i bɛ npogotiginin gansan dɔ nɛni kɛnɛ n'u ko ko kari n t'a fɛ ka tɔgɔ fɔ tɔgɔ ni dɔ tɔgɔ ka na taa n'u ko kari i bɛna n k'i ba la wa a ko baya t'a la foyi t'a la ko a ye n bila n ka kɛ tan a woloba jamana joli bɛ suma nɛ kan wa bɛɛ de ko ko insécurité marifa feerelaw bɛ jamana kan dulɔ kɛ bɛ ka jamana labɔ sunguruba so kɛ bɛ ka jamana labɔ ko basigi o kuma basigi ye fu de ya yan dama tɛ dɛ diɲɛ basigitɔ ka nin ko ninnu to yen ala ye basigi de ɲini o de y'a to ala ye nin ko ninnu kɛlɛ i ye dulɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ a taama ɲɔgɔn ye a tɔgɔ ye de insécurité ye a taama ɲɔgɔn ye sonyɛni ye a taama ɲɔgɔn ye bengani ye a taama ɲɔgɔn ye jɛnɛya ye dulɔ bɛ taama ni ninnu de ye filɛ a bɛ station ni supermarché o y'o dulɔ feere don o don bɛ na ni fɛɛrɛ kura ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ dulɔ yɛrɛ buteli n'i y'a ye dɔrɔn ani buteli tɔw tɛ kelen sabu u ye buteli in bɛɛ ɲaamina buteli in bɛɛ ɲaamina fo ka fɛɛrɛw tigɛ k'a sɛbɛn dɔw kan ko non alcoolique wa b'a dɔn dɔw ko non alcoolique n ko ayi n ko alcool yɛrɛ tɔgɔ tɛ min nka ne ta ko ok e b'a ko alcool t'a la n ko alcool tɔgɔ yɛrɛ ma sɛbɛn min kan n ta ko ok ne b'a ko non alcool b'a ko 0%. ala ka hakiliman d'a ma nin bɛɛ ye fɛɛrɛ tɛ fɔlɔ ni kun ye papiye cɛjuguni ye buteli kunna dulɔ buteli a waati tɛmɛna mɔgɔw tun bɛ jamana in kan yan hali n'i y'u ka fɛn sanfɛ wɛrɛ kɛ dulɔ buteli kɔrɔ kɔnɔ u bɛ ban a la dɔw tun tɛ sɔn ka hali esansi feere a la a bi o de filɛ ka jamana labɔ koyi u ye faamaw bɛ fɛn bɛɛ fɔ u tɛ maga dulɔ ko kuma na i bɛ kuma ka dɛsɛ dulɔ kɔni a tɛ conférence foyi ye wa i t'a wa hali i t'a wajuli mɛn télé la o arizan t'a wajuli kɛ dɛ wa ni balonda yɛrɛ bɛ sen na u b'a publicité yɛrɛ baramali ka dulɔ publicité n k'a bɛ kɛ waati la plaque ninnu bɛɛ tun t'a yan plaque in bɛɛ hali sisan a kelen kelen bɛ yen u sago sɔrɔla o ala ye siran in ma jigin o kiliya de cayara u ka sanni kɛra sa fo k'a dɛsɛ a tɛ publicité i bɛ wari de sara a la n'i lakodɔnna ka ban i bɛ mun kɛ bilen i ɲɔgɔnna silamɛ jamana ba denmisɛnnin fitininw san 14 san 15 bɛɛ donna dulɔ min na hali npogotigininw bɛɛ donna dulɔ min na k'a b'u tɛɲɛ npogotigininw bɛ dulɔ min ko dulɔ b'u tɛɲɛ silamɛ denmuso ma nɔɔrɔ ni sufɛ nafila seli alakira y'o de fɔ ko nafila de bɛ mumini nɔɔrɔ i ni ala ye ɲɔgɔn ye sufɛ ni dugu jɛra o nɔɔrɔ b'i ɲɛda kan jasilen den barikaba ni sidɔnbali den nɔɔrɔla de ye dulɔ ye kuma min tɛ yɛlɛ ko wele a y'a to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n ma da dabɔ catiri bɔ kama dɛ a y'a to n ka nin kuma fɔ a fɔcogo la u k'a faamu dulɔ minɛ tɛ foyi ye den na ka silen kɔ a cɛ fara a muso kan bi bɛ na tɛmɛ npogotigininw ni k'u sigi bɛ fitiri hali saafo ma se fɔlɔ fitiri ni b'a sɔrɔ u sigi bɛ kɛnɛ ma u bɛ dulɔ min mali y'o jamana ye anw n'o ka kan fɔlɔ yɛrɛ k'a ye ko muso bɛ dulɔ min o kun ye ka ko dɛ bali hali muso sigɛrɛti min o de tun bɛ